ala ka ban ala ka bela jelen kisi ala kan tanga mɔgɔ minnu bɛ jamana in kɔnɔ an bɛ dugawu k'u ye ala ka baara ɲɛ u bolo ala ka n'u dɛmɛ ala ka fɛɛrɛw d'u ma ala ka a mɔgɔ ɲumanw fana d'u ma ala ka n'u kana k'u lakana ala ka yafu bɛɛ ma ala k'an bɛɛ ɲa k'an ta don ma kɔnɔ ala k'an bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ kɛ jannatul firdaus min ghayri sabiqati azabin wala iqabin inshallah sungalo ala ka ase ka an ɲuman to ala ka ase an ma ka sɔrɔ an ka kɛnɛ ala ka a batu a n'a sun ala ka o nɔgɔya ala k'an bɛɛ lajɛlen kumabɔ ka bɔ tasuma na ka ani a jɛɲɔgɔn tɔw bɛɛ lajɛlen y'a faamu ala ye olu minnu kɛ an ka ɲɛmɔgɔw ye y'a faamu faminna allazina qadaw nahbahum wa minna alhafizu ala zimmati mɔgɔ Muhammad Dumbiya ala Sebu Dante ala Isaya Tesai karamɔgɔw lale u n'u jɛɲɔgɔnba xalasilen kosɛbɛ an ka dugawu k'u ye minnu tɛ yen nɔ bi ala ka hin'u bɛɛ la minnu fana bɛ yen ala ka si ni kɛnɛya ani labankoɲuman ala k'o dan n'u bɛɛ lajɛlen ma o kɔfɛ Kulubali nin ye kuma ɲɛbila kɔni nin y'a bannen ye y'a faamu an b'a jɔ tan o waati tɔ man ca bilen inshallah ka fɛn tɔ de ɲɛnabɔ inshallah alhamdulillah. Autant dire que dans l'écran moye 20 24 15 15 20 24 15 15 courrier de jourta ningali kene hamba malma dona ka fo fama solmi radio dama ni watina me jemgam kene ka we courrier de jourta de dambe kuma so kono karamo ba plare bo jemga nyana manu ashaka bo kamera fo tabla ashaka mamur kumala baduma mo be sarafe assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah naam bismillah komi mɔgɔ min bɛ datigɛ ndala la est-ce que mɔgɔ bɛ se ka jɔ o kɔfɛ k'a bɛ seliya naam mɔgɔ min bɛ datigɛ ndala la o n'a ka alimamiya u tɛ fankelen fɛ dɛ a tigi bɛ khataw la a bɛ fili la a bɛ k'a datigɛ mɔgɔw la i y'a faamu o ye fili ba ye Allahu akbar i y'a faamu fili ba dɔ junubu ba dɔ min kaba'ir y'a faamu silamɛw man k'u datigɛ ɲɔgɔn na tiɲɛ don nka n'a salila ni mɔgɔw ye a kɔfɛ mɔgɔw ka sali ka ɲi dɛ k'an bɛ sa ami alhamdulillah batoma dɔ bɛ yen ko tɛgɛ sira bisimila hakɛ to k'i mankan kɔrɔta awɔ waleykum salam bisimila awɔ sisan naam ne ni mɔgɔmuso dɔ de delila ka papiye dɔ di ne ma ko a tun bɛ dugu dɔ de la ko morikɛ dɔ de ye ayatal kursi sɛbɛn siɲɛ caman papiye dɔ la naam i b'a bila i kun i b'a bila i ka mɔbili kɔnɔ i b'a bila i ka so yɔrɔ la k'a bɛ mɔgɔw tanga awɔ bon kɔfɛ de ne bɔra n'a sɔrɔ n'a dagalen don ou bien n'a sɔrɔ n'a dagalen tɛ ni bɛ se k'an débarrasser ka bɔ a la i b'i débarrasser ka bɔ a la naam i b'a fara komi kuranna dɔrɔn de don i y'a faamu wa awɔ jinɛ tɔgɔ t'a la foyi t'a la i b'a fara ka taa dugukolo dɔ sen yɔrɔ min ka sanu k'a don yen i y'a faamu awɔ n'o tɛ nin baara ninnu tɛ sɛbɛnna o fɔlɔ mɔgɔw ko mɔgɔ ma a bɔ sɛbɛnnen tun ka golo k'a la k'a da i kun kɔrɔ siɲɛ kelen fɛn bɛɛ tɛ ni ayatul kursi kelen kun b'o kɛ kuranna yɛrɛ n'i ye o bila i ka dilan kun yanfan fɛ o t'o bannen ye wa o bannen mais a daliluya t'a la dɛ a tɛ bɛn dɛ n'i b'a fɛ kuranna kɔni ka ko lafara ka bɔ i ma ala k'i dɛmɛ ni kuranna i b'a kalan de walima i b'a lamɛn i y'a faamu i bɛ ayatul kursi i bɛ fɛɛrɛ de kɛ sa k'a durusi n'i y'a durusi a banna alhamdulillah i b'a kala i tɛgɛ kɔnɔ k'a mu i kunkolo la ani farikolo yɔrɔ tɔ minnu mana nɔgɔya ne y'o fana mɛn k'a tɛ jɔsi mɔgɔ fari la tiɲɛ t'a la dɛ ruqya bɛɛ bɛ jɔsi mɔgɔ farikolo la i b'i ka karamɔgɔ changer i y'a faamu karamɔgɔ minnu b'i bolo sa i b'u changer i b'i ka karamɔgɔ changer n'o tɛ u bɛ kuma caman f'i ye ala ka n'aw dɛmɛ ala kira ko sallallahu alaihi wasallam i b'i bolo fila kuru ka ayatul kursi kalala ka mu i ɲɛda la ani farikolo yɔrɔ tɔ minnu mana nɔgɔya i bolo mɔgɔ min bɛna k'a fɔ k'a tɛ mun farikolo la an b'a fɔ o tɛ kalan dɔn awɔ parce que ne tun bɛ n da su fɛ ne bɛ kuru saba ninnu bɛɛ kalan siɲɛ saba i b'a mu i farikolo la ayatal kursi kalan siɲɛ kelen k'a mu fari la
mais ne y'a mɛn ko Asal Kursi mun farila ko n bɛ kun 3 min dɔrɔn kalan. minnu y'a f'i ye o tɛ kalan dɔn i b'i ka karamɔgɔ changer quoi n'o tɛ u b'i fili dɛ. Awɔ. fɛn fɛn bɛ ka nin f'u ye o tɛ kalan dɔn u ma sɛbɛnw lajɛ yɛrɛ u t'a dɔn ala k'an bɛ sababa ma. Amin. ala kɛra ka kumakan i b'a kalan de i b'a dɔn o mana kɛ. 15 15 20 24 15 15 kuru da zurta ɲininkali kɛnɛ Batoma Dia dɔ bɛ salamu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Bismillah. Aha. An y'a mɛn karamɔgɔ dɔ de da farila. Aha. Como está buscando ko esta cuestión tanta de corio a to compara con min bɛ kalan bɛ mun farila o tɛ kɛnɛ ye dɛ. min bɛ kalan farida sali 5 kɔfɛ ni foyi tɛ i ni arijana kɔnɔ don tɛ fo saya i b'o kalan tɛ i da la o ni min bɛ mun fariko o bɛ kɛ fajiru kɔfɛ mɔgɔ dɔ shetane kana se ka na alaihi wasallam fara sali 5 kɔfɛ e mɔgɔ mana ayatul kursi kalan ni matarafa Allah ibado ala kira sallallahu alaihi wasallam arjana da manto ma koso sal ka tila tuguni ka duwawu 2 fana kɛ kulubali naam Seydul Istighfar iman o kala don min na ni saya seri ma o don i bɛ se ala ma k'a sɔrɔ ala yafalen don i ka Allahu akbar usa qadida ya faamu naam duwawu dɔ fana bɛ yen i bɛ o fana kalan tile kɔnɔ foyi t'i tɔɔrɔ ya faamu ala kira ka kumakan don sallallahu alaihi wasallam Allahu akbar ya faamu Seydul Istighfar Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abu laka bi ni'matika wa Allahu akbar ya faamu ala k'an bɛ sɔn amin ni y'a kala fajiri kɔfɛ fo ka taa tile bi ni saya seri ma o la i tɔgɔ arijana kɔnɔ alhamdulillah ni ala yafari bɛ tɛna don arijana kɔnɔ amin alhamdulillah 20 24 15 15 20 24 15 15 kulu de zurita ɲininkali kɛnɛ Batoma Dia dɔ bɛ salamu alaikum hakɛto i k'i mankan kɔrɔta kosɛbɛ. Waalaikum salam. An bɛ ala tanu an tulo b'i la mais mankan in ma bon kosɛbɛ. Bismillah. Naam. Zab ɲininkali bɛ ne bolo yala dɔ de ko ale bɛ kutigɛli kɛ. Dɔ de ko k'ale bɛ kutigɛli kɛ wa. Ne fana ko ne tɛ se la kɔfɛ yala wa problème bɛ ne fɛ yan. k'a bɛ mun kɛ ayiwa kana na dɔ ko k'ale bɛ mun de kɛ k'a bɛ kutigɛli kɛ ne fana ko ne tɛ se la kɔfɛ yala o muskila bɛ ne fan fɛ yan ni yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ soma baara kɛ i y'a fɔ e mana dɔn a bɛ soma baara kɛ wa kana salo o kɔfɛ an bɛ min fɔ silamɛw ye i b'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ nin kuma ninnu fɔ fɔlɔ mɔgɔw de don kulubali e yɛrɛ kan ka ninnu dɔn ka tɛmɛ anw kan komi aw ye karisalakaw i y'a faamu aw bɛ nin dɔn ka tɛmɛ anw kan i y'a faamu fɔra aw de ka kan na mɔgɔ minnu tun bɛ nin fɔ u tun b'a fɔ ka da urufu ni laada ko min kan e b'a dɔn Allahu akbar somaya tɛ wa ani sitani baara tɛ wa mais mɔgɔ dɔ bɛ yen a bɛ se ka nin fɔ ka mɔgɔw bagabaga i y'a faamu walima mɔgɔ dɔw bɛ yen u b'o fɔ hali u denw ma n'a bɔra o kadiri kɔnɔ a bɛ sali di mɔgɔ a bɛ to ka mɔgɔw b'a ko n ka kɔrɔlen bɛ n bolo i y'a faamu e yɛrɛ fana y'a dɔn k'a fɔ a ka kɔrɔlen tɔw b'a bolo n'i salila kɔfɛ i ma sali Allahu akbar naam baara kɛ ɲɔgɔn fɛ i bɛ filɛli baara kɛ i mana o dɔn alimami fɛn fɛn na ka taa sali a kɔfɛ i ma sali kosɛbɛ o ye filankafo de ye o alimami yɛrɛ ma don silamɛya na fɔlɔ yɛrɛ kuma ma se a ka seli ka minɛ sun ka minɛ o de ye ala kira ka kumakan ye sallallahu alaihi wasallam i y'a faamu wa ninnu mankutu nana kuranɛ kɔnɔ dɛ
ku caman bɛ u b'a fɔ k'u ye mumine k'a sɔrɔ u bɛ ka filankafoya de kɛ. Subhanallah. Naam. Ala k'an kisi. Amina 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 amina. Alhamdulillah. Nin caman ba kun b'an fɛ yan fɔlɔ. U bɛ sali ni mɔgɔ ye bolow b'u bolo fɛnw b'u bolo. Naam. An ka tɛmɛ yɔrɔ tɔ kan. Kosɛbɛ. A ka ɲininkali jaabira kɔnɔ. A ka ɲininkali jaabira. 2024 15 kuru de surute ɲininkali kɛnɛ. Dɔ bɛ sira bɛ bɔtɔ ma. Salaamaaleykum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Salaamaaleykum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Oma. Marhaba. Ol basin dagay. Alhamdulillah wala tigana. Ewa kada duro goto le aga duro goto aga gara diga wo benu ko aga trengana pota so mega tide nan koto. Kanari aro baraje. Aga gara diga be ko namasa krome. O ma mun bude kada duro goto han kamon ko ri de ma ti duwa wale. Mo siri. Mali na duwa o nya maga mali ala da mali wala sere sura ngani. Mo siri arnora de ma Ke khanari. jamane ke jaganga ga duro no ko si. Ulenda sere si ni ga tawitari no ko. Mo siri. Independent ke wotero le ngina ga alla anda mali de ma o aga wo duwa na ga ngana aga da duro goto aga na duwa o nya han kamon kura ngani arna o da ga de ma. Wallahi o do anura. Koma. Ngarando baraje. Koba bakar sago anyo koma. Masha Allah sago. Aro baraje kulwali. Naam. Ay min fo marakana. Ako an ka jija farida. Ko nin fa man no ko an ka duwa ku ye. Koso naga kan. Ko nin fitna min wula jamana in kono. Ko har wulu ye harmaden sogo dun. Allahu akbar. Harmaden do sara. Kale na. Wulu taru sogo dun. Allahu akbar. Ya fam. Naam. Ko abe foli kɛ u b'a lamɛn. An bɛ duwawu kɛ Ala k'a sara. Amin. An b'a fɔ a ye ko a sago. Amin. An b'a fɔ ka da ka kuma in kan. I b'a dɔn place ɲini ani nafolo ɲini ani tɔgɔ ɲini o bana bɛ mɔgɔ caman na. O tiɲɛ. Nka Ala ma min kɛ min ye. I tɛ se k'i yɛrɛ ko ye dɛ. I tɛ se fiyewu. Wa Ala ye min di min ma fana. Ɲɛngoya dabila koyi i ka duwawu k'a ye Ala k'a ɲɛ a bolo. N'a ɲɛna ninnu bolo a ɲɛna bɛɛ de ye. O ye tiɲɛ. Tiɲɛ don. Ne ko n'a ɲɛn'u bolo a ma ɲɛ bɛɛ ye wa. Wusa a ɲɛna bɛɛ ye. Mais ni ɲɛngoya bɛ mɔgɔ min dusukun na walima mɔgɔ min ko n kelen kun bɛ sonyɛni min kɛ walima wari min kun bɛ bɔ jamana kesu kɔrɔ k'a di n kelen ma. Naam. I y'a faamu n k'a dun u ka kisi n tɔɔrɔ ma n'o tigɛra e mɔgɔ min na n'o ka kuma cayara an b'o to yen. O ye tiɲɛ. Ala k'an kisi maa lankolon tɔɔrɔ ma. Amin. Alhamdulillah. Olu bɛɛ lajɛlen ani Faransi garibu. O ye tiɲɛ. Tubabu garibu. Tubabu ka garibudenw. Tubabu ka jɔnw. Kosɛbɛ. Tubabu jɔnw Ala k'an kisi u tɔɔrɔ. Amina. Kulubali. Naam. Tubabu man ɲi dɛ. Tubabu man ɲi. Tubabu t'a fɛ hali a ka hadamaden jugu ɲumanya tɔgɔ mɛn a t'a fɛ a ka silamɛya. Allahu akbar. Nka ni danga bɛ mɔgɔ kɔ ni danga bɛ jamana kɔ ni tatiɲɛ kun bɛ jamana kɔ amarna mutrafiha fa fasahu fiha fa haqqa alayha alqawl fa damarnaha tadmira. Allahu akbar. Ala ko n'a b'a fɛ ka jamana min halaki ko a tulonkɛbagaw gorijɛgɛninw ni mɔgɔ minnu bɛ yen n'u hamina ko ye tulonkɛ i y'a faamu a bɛ olu bila jamana in ɲɛmɔgɔya la u bɛ taa n'u ka fasigiya ye. Allahu akbar. O jiginni bɛ wajibi o kan Ala b'u ta tiɲɛ. Subhanallah. An balima dɔ bɛ yen élément ɲumanba an bɛ se k'a fɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ harakal islamiya alamiya kɔnɔ diɲɛ bɛɛ b'a dɔn. Naam. N'a fɔra sa Dr Ahmad Jabala n'i y'a tɔgɔ international kɔnɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen daawaw plan bɛ fɛn bɛ dilan min na bɛɛ bɛ cɛ in dɔn. Naam. A ye san 45 a ye o de kɛ Faransi jamana kan kabini denmisɛnnin ma. Allahu akbar. A ye kalan kɛ Sorbonne na ka tila ka kɛ professeur Sorbonne na. I y'a faamu tunisien don ka sigi Faransi muslim pro minnu filɛ an bolo dɛ ale de ye tɔnba dilan yen nɔ ka union dilan Europe bɛɛ silamɛw bɛɛ i y'a faamu ka muslim pro in dilan ka baara caman kɛ. Allahu akbar. Ko silamɛya ko fɛn fɛn bɛ Europe yen nɔ an bɛ se k'a fɔ a sen b'a bɛɛ dɔ la. Naam. Faransi nana lajɛ nin bɛ ka taa taabolo min kan ni nin tora yen a bɛna Faransi bɛɛ yɛlɛma Faransi bɛna bɔ olu ta la ko a k'u ka jamana bila. Allahu akbar. Kunna sini a ye pankuru ta ka na jigin Tunisie a faso la.
ها الدكتور احمد جابلا ابي تونسي بي الله اكبر ومغو من كوندو agression mo kunde tolerance mo dan kundo France yere sharia ayo de ke kaslamia tanya Allahu akbar na akolu te fen flaro sharia mi yere be France yende olu ye ode tasisa kaslamia de mena le cerveau ko de do odo mo mi be ka barake ni cerveau yi be ko chamanye danda la ko calendrier da islamé kalola Allahu akbar nunu ye baraka uzo baraka kusobe na be duwa ka ala kan na deme nga yiri de nyuma be yoro ra be fale o che abe Tunisie kuna sinu ko fela wala kuna sinu wode aka panguru nana chun anana sigi Tunisie anana na me mo nyuma be yoro abe nyuma yake abe duwa ka ala kan na deme ya famu kala université bado kumbe français ale de ya sinsi na ka hadama denya kalanke université ale de fana kunyo nyamo fana ya famu al majlis al europi lil ifta akumbo nyamo so fana ya famu ala ka na deme ala ka shine kana da anana Tunisie ayaka kalanke français kalange Sorbonne na katake karamo Sorbonne na kwanya fu chugo mina kamna bobe kalande nyana abika hadama don la abika islamia sinsi ala ka shine kana da ala ka shira sai be sambi woron sa shege ba ko ne alhamdulillah yuse ko ke ma je nyogon to chama bawbe ye ni ndabo mi gadal ni mimbe no e tolerance mo we anko bwanga jamana kono kuma auto be amse ka obe boy koso ya fam akoro to yewa ka kisu torama me ni jamana mina halaki abe ko min ke o ke to do ko ke to do no ala kan kiti France toroma kulubali France mayinde colonisation wati France ye Chadi ye no ka Chadi doni ka ba ku bela jelen kana ku ni France ka nyogon famu ko nyogon ye keren nambor ku kanu ka kuma ko lu mana Chadi juguyala doni kala mo min nana mo keme yiri ka France ya be kantige subhanallah Chadi encore mo mina iba ho kibe France kon to fa nya ko ambure te foi kalama chando ala kambe sawaba mo mi te korolendo sika kuma kura kan kan kisi ami alhamdulillah 20 24 15 usaz batama ko kan wati banapeu ko wati banapeu nam o tarata nyang mai ba do ba so rambe sungolo nam na la sona ala ka sungolo yi ala ka yira na ka kento anga directeur programme fana alhamdulillah docteur Ibrahim Jabi abin duwa ka ye abi chesiri minna abi suli ka wuli minna abo ka sijo nyana maya koso duwa ka ibara ka kuran gondo gara uzo no gara koso le fo ni club wara do ye kuran soro koso ni club bina ko to be ala bulu to bala abi duwa ka ala ka naw deme jamna kuran ko fana ala ka noya ala ka noya kan noya amen usaz kalo ko fena la hala chwala kalo nyini sharti be to kulmana o kalo nyini sharti o be de programme de bolo nam ya famu o kuma na mba fo mugan kononton don be ka kalo nyini nga an fe ya no BBC de ko karsala ka ba nyini karsala ko kuma islamé etse ka wuli ka juye ka so sanfe ka so fenyin wal ma ka dika kare kono ka kalo nyini kuma na beka kalo nyini na ya nyini akibara ka anga lase mo ma ba lase lu ma uta lase kalo nyini na boka biro bala wa akibara lase beka nyini jona ko kapsa dut la ma fe akana ko kalo yara alaka ustad docteur Ibrahim Jabi inshallah alebo ko bela jele ko santo tabe ke ala على التوفيق الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موته وكذلك تخرجون ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا تقبل منا لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك التواب الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله على وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. خير للدنيا ويزهق دعوة البغي وتبصر ركبنا. itu Ahmad Jabal.